أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدأت في شرف الله جب وامي أوفوك ولي مندو كادل الله سبحانه وتعالى في على كهينة أناك كشي أناك بركة على كوجدي كوشايا ننا أو كلينغلنا بلا جلنكا wajulu kene kanu ga mawla dunia ka fo anga bi wajulu kene kono ame Côte d'Ivoire jamana kan kerengerani ala fabala Abidjan dongono munu sigero benendo Côte d'Ivoire jamana ma nu be Abidjan nu bela jelen ye nyogon soro jamiyatu ansar din kono anu kanu nyogon la dala kola sanwo san ubi kene belebele sigi blasrali kene ala wali nyuman don kene duwa kalan kene kake al-islame kelengelena bela jelen o hukumu kono san ba fla ani tan kononto ta an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn marisi kalo ma an ka alimaminakaw ni ka fara an ka maaba caaman kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan wajulukɛla n'o ye bilasiralikɛlaw ye el-Ustaz Malik Tesuke fo ka taa se Shakil Fadel El-Haj Isa Samaseku laseli in fanba kɛra dɔngɔnɔkan na fɛn minnu bɔra ye an ka jɛ ka baaraw seriya ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An sigira herala ala ka an wele herala an ka laɲini ala ka sabati ala ka an ka jurumu yafa salli ala rasul. Alhamdulillah an bɛ kuma ni an dɔgɔcɛ Musa Bamba ni ale ka ne ale le ye commission président ye an n'a ka vice président olu le ye kuma d'a ma k'an bɛ jama fo. Wala an bɛ nabagaw bɛɛ fo maa o maa sen y'a sɔrɔ an b'u bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dunan fara dugulenw kan an b'u bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ foliba yɛrɛ daminɛ an ka sawo ɲuman na o de ye a Seyidu Serifu Usman Madani Hadara an bɛ foli d'a ma ka dugawu k'a ye sija ni lamako ɲuman ala ka di an ni ale ma an ka ɲɛmɔgɔba so n'o ye international ye an b'u fo ani national ani fédération ne ani ɲɛmɔgɔba ye Abdallah Arama ale lɔlen filɛ ni kini ye an bɛ dugawu k'a n'a ka bureau ye a n'a ka vice président o bɛɛ bɛ kini nin kan a n'a ka bureau kɔnɔ mɔgɔ caman kan an b'u bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka waleɲuman dɔn ka barika da ka ɲini ala fɛ a bɛ jadi min na ala kana fanse ala ka hɛrɛ ka n'a ye ala kana kisi jugu dɔgɔlen bagere tɔɔrɔ ma ko n'an bɔra ye k'an bɛ ajamakaw fo président Sojoko ten ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko kuma dɔ la ko wajulu kun ka k'olu fɛ yen ko a yɛlɛmana anw fɛ yan bon ne b'a fɔ ko n ka président n ko an ye hakili sigi kɔfɛ dɔɔni ne ni ale yɛrɛ bɛ taa tile ba ajami magasin kɔnɔ yen an tɛ se ka taa siw fɛ fiyewu o tɛ ala tɛ sɔn ma an bɛ taa tile ba ka wari ɲini mais an fana bɛna si ka wajuli k'an fɛ yan donc ala sɔnna ka kɛnɛ di anw ma donc wajulu bɛna kɛ anw fɛ yan o bɛ bala na fewu an bɛ ala fo la ka sababu kɛ dɔɔni ye Isa Samaseku dɔgɔnɔ Abidjan ne y'a ye wajuli Abidjan an saru sira kan Isa Samaseku silamɛw ko an ka invité d'honneur tɔgɔ la ani cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la u jɛna ka olu ka kuma di ne ma ko n ka jama fo ka dɔgɔnɔw fo donc wala an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Seyidu Serifu Usman Madani Hayidara a wale ɲuman dɔ sija ni kɛnɛya lebiniya labankoɲuman bɛ ala bolo ala k'a dan d'an ma o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ foli se nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ sen y'a se nin kɛnɛ belebele sanumanba dugawu jaabi kɛnɛ nin kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni a bɛɛ dɛmɛ ala ka dugawu jaabi o la an b'an ka karamɔgɔw fo ka taa conférence la n'o ye Maliki Tesuke ye ka na Isa Samaseku la an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka tɔn ɲɛmɔgɔw fo n'o ye national ye ani fédération ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ani cɛkɔrɔba fɛn o fɛn bɛ yan cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka an baw fo danti foli min na k'u waleɲuman dɔn ani kɛnɛ sécurité organisation an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka na tila ka foli laban dɔgɔnɔw yɛrɛw la ka ɲiniw fɛ u ka dugawu ka an yɛrɛ tɔw ye sabula dugawu mana kɛ nin kɛnɛ nin kan yan a bɛ minɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل محمد وسلم تسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ربي أسير هرلا يا ربي على كامبي ولي هرلا. أنا نهرلا على كابين ما سجى هرلا. ني سبو ني جو سبو على كامبيك على سبوي. أنغال لنينو جين أن الله يا ربي على كنويا أن بلا جلي. أم بسرعة فمنو يا ربي أم بجيني على في على كنويا أين. أنغا هميني أنغا جرو على كبولي. Degu fan fɛn bi jamana kan ala ka bɛɛ wuli ka bɔ yen ala k'o kɛ a ka alaya yɛrɛ bonya kama ala k'o kɛ bi don yɛrɛ bonya kama salli ala rasulillah karim bi an bi ala fɔ an bi ala barikada a ka kan an bi foli kɛ bamanankan na ni ala sɔnna Panga flabe sogi ala ye min nɔgɔya an yɛrɛ ye o de bi bɔ an da ni ala ka jɛ o la an bi ala fo an bi ala barikada an bi ala tanu an bi ala waleɲuman dɔn ala min ni tanuni ka kan ala min ni waleɲuman dɔn ka kan ala min yɛrɛ ta ye foli ye ala min y'an dan ka bila a ka dugukolo kan an b'o ala fo ka ala waleɲuman dɔn o la bi an bɛ quartier min na o ye Abidjan ye wa Ategube Bolibana terrainba ni ala sɔnna an b'o terrain de kan kɔrɔ ye an bɛ Ategube kaw fo dan tɛ foli min na an bɛ Bolibana kaw fo foli min yɛrɛ ni dan t'a la an bɛ nabaw bɛɛ fo yan quartier sigibagaw a ɲɛmɔgɔw diinɛ sira kan quartier yɛrɛ ɲɛmɔgɔw an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen n'an ye olu fo ka olu waleɲuman dɔn an bɛ ala tanu an bɛ ala yɛrɛ waleɲuman dɔn ala min ni tanu ka kan o la bi bi ye donba ye bi ka bon dɛ walahi bi ka bon ni ala ye hɛrɛ kɛ a ka jɔn ye ni ala ka nɛɛma barikada ala bi e ka nɛɛma jidi bi sigi bɛɛ b'a kalama cogo min na jamiya ansar dinu ka sigi ɲinilen don ni ala sɔnna san o san u bɛ sigi dɔ de kɛrɛnkɛrɛn ka kan lapasa walima ka kan defan diinɛ yɛrɛ defan ni sira kan ni ala sɔnna lahara don juru dɔ de bɛ an kan na juru min sara cogo bɛ gɛlɛya bɛɛ ma nka ala sɔnna ala ye an karaba k'an bila sira kan sira min tilelen don sira min jɛlen don o la bi ni ala sɔnna an b'o sigi dɔ de la Abidjan yan Ategube ni ala ka jɛ ye o la an sɔriw bi fo international sulakata salamataw an ka foli b'a ye jamana bɛɛ national président an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen an bɛ tila tuguni an ka Côte d'Ivoire président fɛn o fɛn ye présidenya kɛ ka kɔrɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka na bila an ka président la bi n'o ye Adama Sakɔ ye président min bɛ an ɲɛfɛ bi nationaliya sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alhaji Mamadu Keita
sigi ni ye a ka sigi de ale yɛrɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ don en 2009 ne sigi ni daminɛna 2009 de la 2009 ale de ye Adjamé président ye a ɲinina ale de fɛ ko dɔgɔnɔkan wajuli mawuludu sira kan ni Ala sɔnna ko an bɛna o sigi kɛ dɔgɔnɔkan wajuli ka kojomu siri ka kɛ a daminɛna ni ale ka diɲɛ ye a daminɛna ni a yɛrɛ ka yɔrɔ ye n'o ye Siseson Burakote o ka 16 da la n'o ye o ka misirida ye o don ale de tun ye diɲɛ di ale de tun ye sira di ale de tun ye wulikajɔ kɛ ale de ye baara k'a kɔnɔ Ala sɔnna a sabatira bamanankan fɔlɔ ko ni na jara ni sumara jara ko ɲina bɛ kɛ nɛrɛ kɔ ayi o tɛ anw ye an tɛ ɲina nɛrɛ kɔ an tɛ ɲina ale kɔ ale min ka wulikajɔ a ye nɔ bɔ an b'ale fɔ k'a sɔrɔ a bɛ kɛnɛ nin kan yan ari n'a ti yan an ka foli bɛ yan jango a bɛ yan an ka maaba caman bɛ yan bi ansariya sira kan ani sira wɛrɛw kan an yɛrɛ ka dɔgɔnɔmɔgɔbaw caman bɛ yan minnu ye ansaru ye ani ansaru kanubagaw a tɛgɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ yan karamɔgɔ bɛɛ bɛ yan u ye bonya min kɛ an y'a ye u ye misi di an ka komisɔn ma a tila tuguni an ka Adjamé karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ bɛ yan n'o ye Usazi Jara ne yɛrɛ terikɛ ale bɛ yan an ka Adjamé an ka président ba tuma dɔw la an b'a fɔ chauffeur mais an ka président ba bɛ yan Adama Tilema an bɛ a ka sigi de la Adjamé sigi de nana yan kɛnɛ kama ni Ala sɔnna o la ni sigi ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye dɔgɔnɔw bolo Jamiya Ansarudini kɔnɔ san o san 2009 fo ka na se bi ma ni Ala sɔnna an bɛ ni sigi ɲanamaya fo ka taa se saya ma wa dɔgɔnɔ ɲɛmɔgɔw bɛ yan an ka président ba bɛ yan n'o ye Ali Togo ye an ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ bɛ yan n'o ye Alhaji Isa Samaseku ye olu minnu ye tu tigɛ yan ye a ka terrain ye yan ye a ka yɔrɔ kɔrɔ ye ni Ala sɔnna an b'o sigiw de la yan bi o la bi an nisɔn ka di k'a tɛmɛ fɔ a dan kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kanubagaw cayara n'an ko an b'a bɛɛ kɛ dɔgɔnkan na a bɛ sɔn ka kɛ degun ye n'an ko an b'a kɛ a bɛɛ kɛ bamanankan na a bɛ kɛ degun ye suratu Ibrahima kote aya 4 na a ko Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ka kira cilenw bɛɛ y'u ka ciw lase n'u ka mɔgɔw ka kan mɛntaw ye o bɛɛ lajɛlen y'u ka ciw lase ni u faso ka kan mɛntaw ye kuranɛ kote suratu Ibrahima aya 4 na o kɔrɔ a bɛna kira ci wa Muhammadu yɛrɛ cira a ka mɔgɔw fɛ ni arabukan ye kira n'i taara a fɔ arabukan na i ka mɔgɔw bɛ arabukan de mɛn ni Ala tun bɛna kira ci Côte d'Ivoire kɔnɔ n'a bɛ kɛ Ivoirien ye n'o kira nana a bɛ BTK fɔ walima Bawoleka ou Gorokan parce que a b'o de mɛn wa a ka mɔgɔw fana b'o de mɛn n'a ye kira dɔ ci u ka mɔgɔw tɛ kan min mɛn a bɛ komi Ala ye o jamana mɔgɔw yɛrɛ tɔɲɔ u ka jamana mɔgɔw yɛrɛ ka hakɛ yɛrɛ bi Ala kan na na Ala bɛ kira min ci o bɛ bɔ jamana min na o jamanadenw bɛ kan min mɛn wa o kira de bɛ ci ni o kan ye n'a diinɛ bɛ fɛ ka diɲɛ minɛ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ wuli k'o kan ɲɛɲini ka tila ka na laseli kɛ u yɛrɛ ka kan na dɔgɔnɔw ye nin de faamu baara min bɛ dɔgɔnɔw bolo n'o ye mission ye
mission saba o de bi dɔgɔnɔdenw bolo ansɔriya kɔnɔna na mission saba an ka mission n'o ye dɔgɔnɔw ka mission ye mission saba de bi an bolo wa ni mission saba de bi wajibiya ansɔr kelen kelen bɛɛ kan lahara don ala bina an ɲininga ni mission saba na yala aw ye ni mission saba kɛ aw yɛrɛ ka sigidaw la a ka siyaw cɛla wa billahi mission saba abawar ma min ma o mission saba kɛ wallahi ala t'i fɛ ala yɛrɛ t'i fɛ ala balen don e la a fɔlɔ mɔgɔ min bana a faso la o tigi tɔgɔ ala t'i dangaden fɛ mɔgɔ min bana a ka kan ma o bɛ wele o tigi la o t'a yɛrɛ dɔn mɔgɔ min bana sirifu la ala yɛrɛ t'i fɛ an ka mission saba a mission fɔlɔ ali imam Serif Usman Madan Haidara a bɔra kira la a bɔra Ali la a bɔra Fatumatu Zahra la mais ala tora a ka yɛlɛmɛni de la a yɛlɛmɛna ka yɛlɛmɛ ka yɛlɛmɛ ka na kɛ bamanankan fɔbaga ye ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn ka sugandi ka woloma wajulukɛlaw cɛla kira bɔnaw cɛla ala ye ale de kɛrɛnkɛrɛn ko a kana diɲɛ bɛɛ kunnafoni ka diɲɛ bɛɛ kanda ka bila sira tilenlen kan hali ni m'a fɔ Seydou Soumou Madani Haidara nana kan min fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bamanankan de bamanankan ne tɛ bamanan ye ne tɔgɔ ye Maliki n jamu ye Tesuge ye wa ne tɛ bamanan n jamu tɛ Jara ye n jamu tɛ Kulubali ne ka bamanankan mɛn ne nana ye Seydou Soumou Madani Haidara bɛ ka kuma min fɔ bamanankan na kasɛti la ne y'a faamu cogo min na n y'a ye cogo min na wa ne min kalanna a bɛ kuranɛ kɔnɔ ne y'a ye billahi ne bɛ n ka mɔgɔw fana nafa fo k'a mɛn u yɛrɛ ka kan na ala de ko Muhamadu ne ala de e ci ka kɛ kira ye suratu Taha ne ma kuranɛ jigi e kan yaasa e ka sɛgɛn e ka mɔgɔw wele ka na ala ma minnu bɛ siran ala ɲɛ u ka siran ala ɲɛ u ka kanda ka taa sira tilelen ma ne ala ye e kira ci o de kama ka fɔ e ka sɛgɛn ni kuranɛ ye ka tɔɔrɔ sɔrɔ e ci kun t'o ye dɛ e ka adamadenw de wele ka na ala ma ka na kanda ma ka na sira tilelen ma yaasa Muhamadu silamɛw ka limaniyaw ka tuubi ka taa ala ma e ci kun ye o de ye e yɔrɔ ala de ye kira ci dɛ a ko Muhamadu mɔgɔ min bɛ nabi ɲumanw tiɲɛ ta mɔgɔ min bɛ kiraw tiɲɛ ta karamɔgɔw ni dɔnnibagaw mɔgɔ minnu ye kalan kɛ ka dɔnni sɔrɔ mɔgɔ minnu ye kalan kɛ ka kalan sɔrɔ olu de bɛ nabi ɲumanw tiɲɛ ta an nana sɛgɛsɛgɛli kɛ tiɲɛ foyi tɛ nabi ɲumanw ni kiraw bolo fɔ ala ka ci seli Haidara ye kira ka ci lase dɛ wallahi n ko Seydou Soumou Madani Haidara ye Muhamadu ka ci lase Muhamadu talen kɔfɛ san 1000 ni kɔ silamɛya diinɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wallahi Haidara y'a tiɲɛ lase alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a delila ka fɔ anw ɲɛna a ko nkalontigɛ a ko o de bɛ baara jugu bange ko wa baara jugu de bɛ kɛ sababu ye ko adamaden bɛ don jahanama kɔnɔ maa o maa ye nkalontigɛla ye
galontige abi mogo bla bara jugu kela wa bara jugu de bi mogo do arjene na janame na bara jugu de bi mogo do janame na kira ko de Muhammad sallallahu alaihi wasallam ago aga sahaba umma ko mu bi mogo do janame kono ki suruya janame na ago galontige galombatige namara yurugu wode bi bara jugu wolo wa bara jugu bi janame wolo wa janame mini dona kono etibo kira ko amma ko mu bi arjine se mama ako chefoni chen barali ko ore bi bara nyuma wolo ko bara nyuma kere bi mo se arjine ma arama de min bi chefo e bi mo bla bara nyuma na e ere min bi chefo abi bla bara nyuma na wa bara nyuma ke ore bi ese arjine ma haydara alaka chefo alaka joye alaka duguro jone ma so jone bi se ka foko galolu seri usman madana idara ka jien kaseri folo to be wele ko yabani ka damine o kaseri folo la fo kana se an sigoro nima haydara ka kuma kilin galondo billahi o doni bagati alaka dugu haydara ye alaka chien fo bamana kana bamana ya me lara do bamana ngemena mi nebi do janame ngono melega bi berere taki to puse kado e ya me tay kungulu gele me kado ma me nemmi ye kado kame nemmi ye bamana ngame lara kungo de bi ne dala ne yere nyini na mi gan yere nyini ala ye bamananga do ne min gerjigala ala ye qur'ane do ne min gerjigala ala ye kado kan min ne min gerjigala lara ne ga siratu tiga bi geleya ne nana mili ne ya ye kira ye ala ka chillasi ne nana ye haydara ye muhammadu ka chillasi ne ma fana ma haydara ka chillasi dogono denw ye lahara do ne bina siratu tiga chuguti nere wulila ngombi don somo kan ala kote kirama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira kote ko e ka doni nabi da aya kelema e ka yala e ko aya kele ci lase ala ka joyi har nabi da aya kelema ala ne barake ninga aya kele ne o ci lase katla ganga kan fon sumgoyi munane ko ne senna ali ko chere bi wasoni ayeredi wane maliki bi wasoni yere keleni wa ere ka wasoni ere ala ne ci se dogono made doni fitini mi binena wallahi ala ya Allah sey barka do doni ala ne dara iga qur'ana ayala e ko ni mogo mi strategie mine ko be ala ga dine deme ni doni fitini e ala ko mbi kala fena e reti mido ala e ne kala fena ne reti mido kara mogo ti saka mi sos wilban tunde anga mission follow haydara kodi bamanangana aye kuma mi fo bamanangana qur'ane kodi kata ci lase dogono ye dogono kana wode anga mission follow billahi ni ma ke lara ala bi nyini ka surati sanf abi wajibiya ne ka dogono kanfo dogono dewe ko haydara kota har na bi da haydara kota ma ka kangalas wode anga mission follow haydara kodi haydara ko bayal leydu woro angwa haydara bayal leydu woro e ya fo bamanangana on nana jate aya soro amoge koro baka me selide na amoge obola akesuge ango karamo haydara ma abe qur'ane kono wa akwanga qur'ane dala abi suratu mudana ayatan fulana abi suratu maida abi suratu bagara abi suratu tauba anana bayaye ni bekono jatigi chendo antlela tuguni ayam moga sege ku ka kokoro laje ja am moga gumbi baya ka billa selidi na moga wala wore yanga siya be halaki nenna na ye bayala
ne tɛ fila fara ala ka o bi baya la an mɔkɛ ala dɔ kun b'u bolo o tɛ sɔn ka fila fara u ka ala ka n'o ye u ka boli fila fara ala ka ye mun ye ka sɔn I muso ka kumakan ma ka ala kuta muso yɛrɛ ka sɔn a cɛ ka kumakan ma ka ala kuta o ye fila fara ala ka ye e denmuso bi jɛnɛya la ɲɛjugu ni ɲɛɲuman porodimu galonbatigɛ namara denmuso b'o la a kanu ani ka sira a ba ɲɛ e dɛsɛra ka denmuso bɔ la e denmuso ala e muso ala e yɛrɛ ala kɛra saba ye aw ka so o ye fila fara ala kan ye ma bonya ka I yɛrɛ kɔrɔta I yɛrɛ sankɔrɔta ko fɔ ala k'i manjigi k'i dɔgɔya o de ye setana dɔgɔya ne ni aw ala k'an kisi ka bɔ yɛrɛ bonya ma mɔgɔ yɛrɛ bonyana I bɛ tamasen dɔ yɛrɛ hali ni n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn a tɛ sɔn ka kɔn k'i fo fo ele k'a fo parce que ale fɛ ale ka fisa e ye yɛrɛbaya b'o se mɔgɔ ma ala k'an kisi yɛrɛbaya ma n'an ye tanga ɲini o ala in fɛ an bɛ tila ka kuma daminɛ ni o ala tɔgɔ barikama ye ala min n'i y'a tɔgɔ kɛ ka fɛn o fɛn daminɛ dugukolo sanfɛ barika b'o fɛn na ala ka barika don an ka nin sigi in na ka barika don sigi yɛrɛ sababu la ka barika don sigibagaw yɛrɛ la ka barika don sigiyɔrɔ yɛrɛ la minnu bɛ sigi yan ka kɔrɔ ni olu tɛ bi I n'a fɔ damanko ɲɔgɔn na yarabi ka tila ka barika don ka nɛɛma don ka hinɛ don ka yiriwa ka fara alijinɛden funukɛnw kan Alhaji Ibrahim Damango ni sigiyɔrɔ in o le y'a sopasement birigiden fɔlɔ da salon ni waati y'a sɔrɔ vɛsi b'a kana a bɛ ka munumunu a cɛ ma yan I b'a ko ɲɛ b'a la ten Maliki kɛrɛfɛ sisan a tɛ Allah mun de y'a tunu saya e ni ne an bɛ tunu don jumɛn an cɛsiri kun ye o le ala k'an fara jɔn kunnandiw kan tɔgɔ min n'i ye fɛn o fɛn daminɛ n'a ye ni barika b'a la an y'a daminɛ n'o ala tɔgɔ ye ala ka barika don an na salawatullahi wa salamuhu ala jadi surafa ko nɛɛma ni kisi bɛ ka taa sherifu bɔ kɛ ma alezi wulida yatiman cɛ min n'a bangela a yatimilama a ma bange ka fa ye ɲɛ na facɛ fatole kalo 6 de y'a bangela wa asha kariman yatimiden y'a laada le ye ka mɔsɔn fata fɛ mais ale ma mɔsɔn dɛ asha kariman ale balola ɲɛnamaya kɔnɔ a mɔgɔbalama wa mata aziman a tilala ka fatu n'a ka mɔgɔbaya ye a ma dɔgɔya fiyewu ala kana an dɔgɔya kɔfɛ an bɛ silamɛw fo nanbagaw ka taa an ka international la surakata salamantaw cɛ cɛsirilen cɛ jijalen an ka tournée mana mɛn tuma o tuma n'a y'a mɛn k'an bɛ jamana fan o fan n'a tulo y'a mɛn a bɛ content cɛ kɔnɔ gwɛlen a mago bɛ dini ka ɲɛ taga dɔrɔn de la ni feerelen b'a ma an b'a fɔ ka se an ka national ma ka se an ka fédération ma ka se an ka tɔn cɛkɔrɔbaw ma fo ka taa se musobaw minnu depuis sɔgɔma u bɛ yan ne yɛrɛ muso b'o la kabini sɔgɔma m'a ye yɛrɛ o bɛ yan ala ka sama i y'a fɔ o la n b'ale yɛrɛ fo ka fara o kan walanda min dilen bɛ a ka kalanden a n'a dɔgɔcɛ ani dɔ mɔden Isa ma an de o dɔnnen tɛ n tɔgɔ de ye Isa n jamu de ye ko jɔ sama segu faralen b'a kan a ye kuma in faamu sa ko ka kuma layidu kan kan layidu kan min n'ale tɛ silamɛya tɛ yen ayi hali ni jinɛw ni mɛlɛkɛw jiginna o yɛlɛmɛ cogo tɛ yen ko ka kuma o layidu kan kan
me yere min kanu suina ko layo kan ka fabriquer doni ayo sama ka kuma annafa kam ni laydun ta abin nafa jume sai e ma je kono ya yana anga sai lahara la rusu makoro nam muso bawla shawla mi yere kera ka koro ya nam anda bisama ala perlembe ka minke ambo faye kiray kenimbe ka an kono naye alkawsara koji kerefe anda bisama bayay abena wulo mina sama nam amula ka la ilaha fole soro an fe jamana ngaya afrique be la ilaha ko ingoni ayo akuma kan fokadi nam كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان عند الرحمن ولي كلمة شارتوي كوكما كان فلا كما كان فلامي أكافرين نكونا ثقيلتان على الميزان كونغا فلاكا غري ميزان habibatani inda rahman akuma kan flakan nendo dalba masayro ayo bismillah wali kalimatu la ilaha illallah muhammad rasulullah ala kan ko nanja comme ko en daba ko ye dogono kay amena gamun tourner ka yesin banyangarama ala ka sama ayo bi ambe le 3e 2019 sankalo sabana kletan woro isa bunu maryama bangene san wafla santani konoto kalo saba kletan woro kabebi samedi ma maryama di isa kabako kuma infamuna membe kone anafa e foro kasona na dalu nti bani israila ma de nkande don wore ma de yan bolibana quartier na ya ni kenen kan ya sama amal wake do be ko fatoma jibo abe malasa a furmuso ala ka hinala ko fatmata ni baya kene bolo ya baya kele ko wajru wulle dugu jele a cɛ fa tɔgɔma nana ne fɛ so kɔnɔ bolibana a ko sama i ye n ka du dilan ne ko ye jumɛn ye a ko ne muso dugutila ma a ye ne kunu k'a sigi ka dilan jukɔrɔla ka kesu dɔ sama ka bɔ ka dayɛlɛ ko ne ye a kɔnɔfɛn ta k'a kɔnte n y'a sɔrɔ wari de b'a la nya konta bena wa nani ma ay kuma ilame de nzo na songo tigela no atlo bala wa me fa kuma de wallahi hara yana ala ka anyiringa adorome wo dorome sombi se jurumu de sebe so munu kabunu wala fuka to sa kuma foike suene ko cheka dorome kele suene akofe sombi se jurumu sebe ala kere o de fo hindi keto ka baya ke no abisu viani musoi jangwa ka fani ko to e wari mi yeka kuru ka believe yere ba kala yi hake mi ka ibo do ndoro men kele kala son bisige eta de ka son bisige chama ibo sama tubi suina diga sige alama masa aramani ka ya fema no te klebe gba ila salati sanfe la harade wallahi wace ko wari bena wa nani ma kale ko musuma e jume kwako ne ye baya ke sama sogo fe suina wajulu yorola comme abala konti flafara ala kanti suene kanti jena kanti den faga ndin namara ke sen ko ta ke mbulo koro inde ne hakili jigina nganna songo suene tala ni mbolo e o dorome ni mo ngani bin nanen fara nyoka ndu fe ga parler saranaye o le war flani ye ntubila ka sigi alama mbe fe ika ya fama ika warle ni ye anyine ala fe lahara ala kana min ni صلي على محمد وآل محمد نعم على السماء أنا فاير عليك أدوكن وأنا فماي الله يعينك أسيك بولي بنا إلا هرا ديا نا كره بولي بنا يعني الله يعينك أسيك يبدأ كو مسو كلام بسونغا شويني كه أو تشيكا سوتوغوا أبدا فهم ومسونغا تشيكا ورم سنتا توغوا نعم
o so na so tiga tuguwa me muso intara la harabi Allah ka nema kai aya ka do min kama abo kabru lila wallahi yace ambala muso nam an yogo muso da ko photo flani wallahi yace isola ni ya me ko ba ko sumayya balma amba khadija balma asiyatu bintu muzahima balma ko fatima ta zahara ni barana nyona o min ke o de sebele histoire la aw nyona o do sen nanu te tlo nanu te nyekse tabatula ule anyo adama diundo do jina te woklo te o e bara min ke o le fora wa nayo bara nyona ka atoko be fo histoire la yan jenwliche ibe minna ibado ala ere bado wa ni bido kabru kon do men ibe ni ngana wa an lisan insani illa ma sa'a wa anna sa'yuhu sawfa yura foi tara made yere min ke ko wa ye min ke jumani yuma soni abilla de ibulu bisri kabla kabru kono de ati mede innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba aw nyebelara ko ne ko kaja ne ala nyembara sasura abita tamam on mara ko de mango bita sawa wallahi hanna sigura ma ko sitana sigulu wallahi wallahi nana falanti ñu etu wallahi funa re burusir la ka farale kan kata dai Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni kanga sugoro jike jalaji ya on wallahi billahi nam ni kanga kaburu bla on kare ka yidro atance ma ba Allah al wahid al qahhar masak kelempe min bi karabalik Allah sama ala ka hakili mandam ame pare fana fo kenen kaya ka foli bolu fafa de mare fana ananga conférence folo chere la na soro baron tanambe baron dla kadi ibiterima maliki be baron dla kadi sama sekuma ni jakulina na ya dla kadiya ni ya don wa ko sama ka jama cha ara Allah ka sama wace ale ba du nam hasiriya man isa wallahi abi mo waje sheni ati foi faraika wallahi abi don de cha ya dro hasiri doni ka gire mo ta na toye mo ta doni yiku I kamana gbanembe sunin kle komin tabadaga mo ganyen gbane hasiri yen gbane mo ganyen magba hasiri yen gbane hasiri la fere da abis noy hal nasi orati sigo nyana makasi go juda ma ajabi to watigati ala ko sama wallahi abisna ga bul jekulu ni hasiriya bora an nyongo ta ka jekulu bitanye fe wallahi karamo ga jaga gole de wallahi ka gole karamo fla saba nani wati be bo nyongo fe karamo che fendo badu do be kalwa do sta doro memuga mo fla o be kelala no fe tanduru ko be doye wallahi wace sama anta wotlani sira kelema wallahi ay ben yoro to bolo abana jekulu ka tanye doron aya wasadu Allah sama ala kan labai ulabayatul islamiyya nangombe kuma kan ambandale lamaga sono abe sam gan duru bo sama so be kuma baya kan ni kenen kaya mo mi baya kan tega kono ni kenen kaya kabini boli bana misri dala jama deserai katime sraba kofe wasro yoro imbaratu lamado antorai foka na yeleme yansa jama fle ala ka chene wallahi halibi ala ka chene kayani أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم إبليس بيكون دكاي نعم إنك بيجوه بيجوه لده بيجوه لده بيكون ده هسي أيوة كتوم كان يسيلو وجا هوي كان إبريم توم كان كوا غارلي بيجوه لده بيكون ده هسي إبليس بيكون ده بيجوه لده إبليس بيكون ده ama woni be kwende kuma kuro ama wotana yama mbo be biara do mi salli ala rasul ama be kwende izda be kwende ama mara hadara ne ojugo kan yobo ye dugo hana to ko helle de ama mara hadara ne wo kwende kan yobo ko to nga ngwani wese alors bele mora hadara kan tere birime hetumo kan ho soyi be honu monne otumo kan kwa garawo est ce que be het manani jambama wallahi mara hadara cha est ce que tumo kan garawo ayo kala be joji be wote tumo kan kwa garaso
be o ka cari cara be mana ga ko fam ke de be ko de ko yasa be won yeme boche iya se jana ga rasul en na iya odo joye hinna in ke jabede sallallahu alaihi wasallam min nge bana won me ka be nyimo ko we ha ka ba chesiri yasa ngo yogo to mo kan to be gulu nawe ni enen be gunda ku yana benen boalla kiniye bul amara obe sinde gunda dangere sana wallahi ngona se tara ye pese do ay kuresi ngani hosi nam ما هذه بيعة التي تسمى بيعة الإسلام أكو ما هذه بيعة التي تسمى بيعة الإسلامية كون بيعة من ناها مكو بيعة الإسلامية كون بيعة كالتي مورون كوكا بيعة الأكبا يوكو بيعة الإسلامية يوكو بيعة الجهاد يوكو بيعة على السمع والطاعة تشوهن يوكو بيعة الخليفة تشوهن دوجيكو دوكا نغوسا كاكو بيعة على الإسلام كبيعة نيم بريم إسلامي اللوسي كانغوا كوتي ولاندا هوسو مبلغ ساب سمبرا نعم أو بعبارة الأخرى أو بعبارة الأخرى أو بيان كأمبا دوغوتي أوجو فري بيعة بريم amba duwata ime kamera la karabi asi kakwa kuguso bai'atul shar'iyya bai'atul shar'iyya ka sariya ne bai'a wajibi kani ka ngwa ko kitabu ko ya huso na yaqulu anha sabuni ka debtere ne ko mo sabuni husemba ka chuwa ba ya ayi ho na بأن أمرها أمر عظيم بأن أمرها أمر عظيم كاكو بيعتو كاكو بيعتو نعم kakwa yamora gara gako so sinsin do de ka baya ka so gara parce que vraiment el jena jendi sabuni huri na inna hadhihi al-bay'a ka ngo baya ko baya bireyere ngo baya ko baya bireyere ati arqaz alaiha rasul sallallahu alaihi wasallam kachishira wa sin kwa chobiye arakaza alaiha kati ya sino kwa chubiye kwa seme kani ya sino kurupanga ube na da'watuhu sa bure kulu buro o amba dina ni buro kulu ya kulu wal fatuhu wa ra'aita an-nas yadkhuluna o amba ce jina kan pina ne yere to ciciri am bure bore me ni e ko jina kan ko lowe yadkhuluna kulu luse fi dinillahi o amba dine wa bay alo e luse hey mori we be bayani elohuma be hurome la karabin asla ko ni e yere me a jali ngo hurum jali sanya huri le to sene jali sun huri le to lui jali jaka huri le to gungi jali hiji huri le hiji me jali baya hurunde jala la le huri ngo hodun ngo la karanya ngo do baade fugura ana yusu berembena ne wele mbaje ne wasi berembena juma alimami armajira kwino choyna ko nam sen ari ko ansar ni kombase echebe tama waji ye be de ye ko jama ko alimami yere de ye njira nyengwe kan yi la jira ko so aywa wa yara ngo baya detay kendo nga almami nga hulu do jere wuri aberebe na sangora luime berebe qur'ana ya sereme ngalo berebe na baya bu berebe na qur'ana berebe na lo bu baya uma ne abya qur'ana lo yere lo de berebe na qur'ana billa berebe baya ngel usul ay almami wallahi abya arman ngo la wasiri berebe na almami ko qur'ana sere ngwa ngo pinaje ya suratu mutahina dwe nga wa ngo don janga janga jayi ngwa ko koroho ala tawsiri bra atawsiri bra min tawsiri bra abule ngo koroho jayi ngwa ngo boyma la boy ngwa boyma la boy kumara an ko qur'ana ni ko nyimpinde min njiri bara jello o ango berebe na qur'ana binda ko baye ngebe ubima kanto no boy mengan ma baye abirlo de bene inu kombe ko na de ngo baye yibul may bi wallahi ko Allah ko be bere me go be anda ko dosa aji
ko mar alimami de ko juma alimami sai sai ya inoni boda dangare la baya biso la sama segon ma bi lo fi sallallahu muhammad la ya ma bo kwembe e puis la moni bodu ma bi loyi ma ba adala hakku illa dalala sama sai wala tono tori dugo hana wallahi la kenje nduwata emel la kala nyam so la bodu ma baya biso bere amma bodu ma baya bere e to na ansaru juma sangoro alimami wori yo woni na amba afia bodo ndo janama yube baam amba beri er jana afia dondo sallallahu alaihi rasul abam gen parce que bi aba in fin atu ma bankine wallahi an yasma ongo fa atu mare binda atu no chere hene ngoba atu no yobe ngoba an yobon bo class mo a ongo sa ati du mare binda ngoba an kenje ba an ngoba atu no ba an bola bo tabu ya sa ongo mabel sabsen mabel ndese bo mabel kanda ken mabel jurmu yaw ken baya tono la karaba don no ngalo ko jollo kuma ko cha to sawna na mayde je na na mayde to saw waju gunge tlakene ye nya je na ya waju gunge je na na le to sawna nyoy chure sa ka ko an la ko nyoni ya ho keni ka o duwani entari ma ka to sawna no yisi ko ya to sawna no ya ko nyo ya ho keni ye ama wa hene ken dirsani ko kuma kure kaye ko nyo wor ko ka vraiment le ya da ani waju je e ka ko le mpe ko nyo o bo chure ko yukure ko yukure ma ko nyoni mono me bay a waju nyanga hinna sama ara ko agwe wolo gara kondi ndo in lobi resa sa chalo burichi ka ko nyawa ya amriya ko nyoka abada la bon nyenda ya lo pi ama bele wosma jina yiye ko nyoni dangare ko nyoni tumare ka hambile me ne hore wosi ado de la ya wosi aso la yiye wo amfi la dereme koy wala darame amba hodakini leyam ko nyonko ihina ni bumbe hinani o jira moto walare bode ko moto jomaje ye ko amfen galwa ye mugai ko sere aha ko sere ko ngo anda ko muro sosa sere biame lokko abam gani yiye ko galle tanda yiye chumanjo yiye ko amfen ngo nyo chure ban ngo wu galwa ya mbara ni eni eme wo binda sinda sobakru ko re ngo se to ba yere ndira tanda ya d'accord mi abla arama mumri de dulma si be mumri de dulma wa lo be de dulma kuma tengesa do ye be e be pinda se jan be yasin do ye lo bi amba be amba so sembra be tourner ko be kaba ko jo were jera ko an ka dodi ka ko jo lo mi atto nyakene mi anyo churi ngol lo ko yu anga na awa ngo nyone alo sere awa de nyo ko an ha chanduwa yi ngoba an ka te waji na luya chindawe gaja we kunduwe la dallo o yeda numu lo yeraw abam gani to wan ya ha chani bura la kama ko gebe hakunda wa saka ngo dango tibata wa yere wala nyundu yere wakala nyundu ni ndesere o chaere ka yaji mo ne ko chere ko chere me kayoko woni ngoro ngo arakaju ko ele cinji rebe be jira yime ambe ajer charaw be adalo wa inama la ongo ya la kulo ya la nume la tono ko manumi parce que la tubi ken me yo ko woni ngo tubi lumma la baya ibre abjan la ansaru la baya ibre do wana amba ko man lo bara yolo uba birulo nyo ne ngajina chure ko hurpele mi ya chonyo hele haram ko alo sa la ilaha illallah muhammad rasulullah sama ko chan lo so agu heto ngwe toujours ngo bano fere yi cinda sere ko krocha asi yera o bira de ye le ojo amori ko nyo yi ankalla wani ambakano baya ya je woni araka ko ya la jira dangiri la ne wodda lo wa ongo ojo wo sere wallahi la sama ko nyoni la wolo yaho ken la ko in loni wolo yaho ken dunya la karani ina wo ambalo sere amba woni nyawa kullo wala nyo chureme lo ambalo ra o da fensoro la woni yaho ken dunya je darangari ina la ko nyori ka woya ko nyoya mono billahi insani amba tawbi thumma tawbi ko nyolo moni ko ilo moni ha
et puis ko hala ko ona ali ko ogwe ko nyo anda ko nyamba gwe bagat alors abara ci letene la bari isra la tere ko bo est-ce que mari yo ka cari ko ni bire ma dunya binda ani dunya mo ma angoy acini ma hajira do sa ala haj sherif usman madan Allah la ilaha illallah hey ay ana abya chule sere sala ko aya we e uba bira de jella kara e hunde be ko wayi wallahi anuma sansande haram ay da de Allah ngala ko de hey be jari ane ma nyo chule sere sala ko yeda asanda arakan tuturu fu jahannama jina kan tuturu wallahi a uba bira atuwe kiriya nyo chwa de ba ya bira lo sa anum fa sansande haram wallahi nsane wa mbafir abra yi ama dugo moni me tubi kene ko tubi la ila lo de ngaba ko lo baralo yoro nguba birolo e dugo hana nguba birolo atuka yoso la ila lo de insa ko wado na mara bilo san manjo birolo inni entralo ci ando jo hen tawbe ko yabiso to ya tubi wasrutu tauba nadamu alama fata wadi yado ala an yaquda ila zambi fi ma bagiya min umri tubi ngoy bre me tubi la ilaha illallah atwani huri aya anta e babire aka ayba sini fana ibina la ilaha illallah ho esi ka to tubi li to tubi lo e gono masakene de tubi lume tubi lu tawbatan nasuha ya ayyuhallazina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha suratul tahrim ali mana kedo atubi lu dirime atubi pia lu tubi eje atubi lu kwa a ela tubi lu yugo amone ko somo jubre abani yaw kene lo ya rabbi ambadinda sembe ode ngo baramu binda be sonu me be nume yeme lagara jahannama ya rabbi o maben ko kayo alhaji sherif usman madan haidara waya be da ajwa de iye be jahannama ya o me bele sansanawa be jahannama uju bele sunluwa be jahannama uju bele jaka gungo be jahannama uju lalaji lalwahiji uwa ibrawe yoye bonuma ko sankuma la hajra yere ka sufu hawlaka at-tariqu ha huna ben ma ko ron ko jibe ga he jamono san ene ajana sial sun ene sial jaka ene sial fije ene sial ne yara at-tariqu ha huna ujunke adina uju namba juge namba do Sherif Usman Mahadara bi kuma no koro eje benin be sansrama ya gunge bin bay an noro watangiri tiri antira ale wo hoto kan be adama ini uba gungu so billahi wo hoto kan ayna nyo hina ya uba bira tereme kiriya moriye ise yalla moriye tereme kiriya tefa nyise jinan luye uba bille abam gende la keniya te labbe keniya suba deiye kanda fure alhamdulillah konyon koni hajirin bire kaba ko ceri wojira hajira karandiri ko konyo ka ko anwa wayi me tu ko karandiri jirwa deme le anyin se sogan la ko karandiri lo la yagay hajira karandiri sama ko an ko karandiri tu ije ko karandire jira o daso fere ko karandire mo an hoto jiri en ko jiri do hajirin sabu sallallahu muhammad ko to ma ko jobe sama ma trambule kene ko mun ere suba ko nyun so di ye ko nyoka wako hutu dama lawru mi wayda wayere me le ko re la to me yalo wayda ko nyon ko tu ije fere ko karanjiri so dwe ko tu ko jimbre ko karanjiri ko jirin ko ala kun ko e ko jiri ko jirin ko ala kun je joti e ko lo hatuma sabu bre nyanga bre ko nyoka ko awa ko langa hudin ken waya no
le ci ko hej kan wa ambay hajaran ne le ci de le ye he to haram bu ko ra doeme la karani ina le nama nya kan ba se fe ko wallahi le tubi kana de bolla he to manon ma ko be goyi ya ansare tonjine bollo bayya aji kure ko bire tubi luye e bo anda boya ansaro warabawe haydara karandire hoto ya bon tubi kene mori kafire waju ngo nyanga ija bonyo ne wa intandi ina papui ina batogomai ina lavie amena nyeshimima ode anga maren minyi nere kilimbai ambe bade do me kerengere nere kilimbai do minyi madame Tesoué Seydat Habibatu Tesoué kenen dembaya dila aledema ko wallahi kale nison jala fuka danatimi ko ni ko nison bagato ma kwa ka tasma fifa ko na daji ma fa kanu ji ma fa ko ale nison jala ka jara le ka bunyana alema ko ale be bela jelen fo kerengere ni ala ko ka foli nyeshi anga kala mogo min bola kala kan fora nyene anga dogono kala mogo ka damne ala ka samana isa sama ko ka fo ka nere fa fo minye Imam Abdul Malik Tesoué kala mogo be keno korona na ko ka bela jelen fo ko ka nyema fo ka damne internationalement fo kana nationalement kana fédération fo kana anga section nyema o bela jelen fo kerengere yala anga fédération nyema minye Abidjan Noy Abdallah Aramay ko ka fo ka walni mado ko ka na baga bela jelen fo che ani muso demsene makoroba ko ngana nyine kene chokoroba ko ani kene musokoroba ko ka bela jelen fo ko ngana nyine muso min nana kabini sogoma ko be gakela ko ka fori lase o bela jelema falhamdulillahi rabbil alamin ambade tv shirfila la jabaw antume ko d'Ivoire jamana kan kerengere ala faba la Abidjan dongono kala dala kene kan mimbi sigi ufe ka ala fo ka ala wali mando ni wajulu kene belebele sigili blasrali nyinanta bara bele jelen kera samba flantan kononto inaka be marsi kaloma ka dongono de on fo ku wali mando umana soro jien fa ko d'Ivoire dugula Mali dugula katase Congo jamana uma Guinée équatoriale Gabon sigida chama me ala bulala ko irane na ula wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ngramo goje mina kuma wili balila be manga